Bi marsikalo kile tan ani kile samba flani muga ani kile aw munun ban fle sanga na ka wakati anga bololo kanala mali kona ya fakata se mali ko kanama ambe aw befu aga wakati o tugala aw tumiga ka kuna foni mi makono ni o wati sele malikunafoni.net ale jabaranika ayo bismillah. Kunafoni damela bisa internews ale tunkelendo ninka kunafoni dila musuma matan bonyongo ka ulu faranyonka wala sa ka seka u kala kunafoni di ale tabula kunafoni dila munu yeresa nuluka bara benembe sebenima kata se arajola kuma uma ani mamunu fana be no ni ulube kunafoni di bololo kanala ni yere bara yere abekera marsikalo klishege ninga ta kunche marsikalo klitana samba fla ani muka ani kele akela maison du partenariat la anga faba o konnala la ni yere tu femi sa o de ka kuna fundila musumo kaseka ulajo ukabara o konnala. Ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation uluni anga parti politique tiglamo ka la sigido uye nyogon kuma mini akera marsikalo kle duru samba flani muga ani kele uka nyogon kuma ina sa ukumana kalafili nata konyauka kalafini mi yeresa nu ubena tomi sigi fenchama uka odore de mini abedo parti politique tiglamo ma wala sa kalafili baraw ulube seka keka nya o bena bo akonnala ani tuguni wala sa ikaseka ikambo jamana nyama kalafili ola ibe sefa wari million biduru bonyongo ibe odesala ko o bebe na boala ni zeintala abe kle damadama bobi énergie du Mali chakela utun kelelo ka seben fura ninka ubo ka yira ka fo ko ni kle damadama in konnala anga sigida chambe no uluko ni bina gelea soro kuranko o ta fanfelala ka sabu yake Côte d'Ivoire ka uka jamana konnala gelea dona uka kuranso ola ode bina ke sabu isa megawati keme fukata se abisa mama o bina gelea do anga jamana o konnala nga énergie du Mali ma ku bada be kulo ka fo ko bara ubisena dona na tawla ako bara ubina sigi senka IFM mimbe kati ani kangaba uluko ninka ayemu ubina lere bina ni shegin kala ninka ojo mi ni abeda mine marsikalo kleta ani kele ninga ta kunche sini juma marsikalo kleta ani flala ukani yere kunye femisa ode ka fo uka kalanso konnala na folo mi ni gouvernement ba taka duma wala sa uka seka uka la kolmina ninka ulu sola aninga klatuguni ubena folo mi duma ubse uka musaka ko nyena boni ulu fewnye okoni ulu tikelendo ula ala kol demeti jo ma keme saba fukata si ma keme nani o bonyonguma la kol do fukata si metru ta fanfela ola o de la sa ukon bora ninga uganisongo ya kaira ka fokubna lere binani ani chegi kala ninga ojo kunu marsikalo kleta samba flani muga ani kele ne kanata ni wolonvla o wakati dugumbe no ni alebe wele ko torigado alebe nyono o laminina adugutiki uye o koni jaso uka falasa ko demisen ma duru bonyongo o le konna na bolma fen sinfla o la ninga do dugutiki ka sokono ka ta ninga takani ayi ko wa demisen nunu be uka dugula deun de ngambe wakati mina ina fosa irala ka fo ko mamun kon kerani ko isabuye ko de gacha mawiye wa ko ni wakati na akon madon kumin kera sabuye nuye ni dugutigi takata nayi moptika ofeno uka jamakulu gansa ma uka lasigide fokata se onika lasigide mimbe anga jamana konnala ni alenyamaye Mohamed Saleh anadifi uko ni sigira ninga nyogon kuma nyogonya siga kuma in konnala sa uya yira ka fo gele mimbe uka dugu konnala muso kata se demission anuga dine ko ta fanfelala gele ninga oda Mohamed Saleh anadif alenyakoro ka fo ku kala nyini femisa ode be ani kilinya obesega tabati mopti dugu konnala chugoya mina amita ko kan kibarula amita kongo ka uka jamana o konnala uka che duru bonyongo uluko ni nyangira ka sabu yake ko uye demisen sa saba bonyongo mi ninga o bone anina ni kuma yere tigira sa uka jamana gouvernement tigilamo ulu fe akera kari temeni ula ukon ga dugulamo ulu ya yira ka fo ko ni ay ko ni wala jugun kera kuka ba police la ka kulle kon kelente ka ujo orola
Côte d'Ivoire ministri ɲɛma ni ale ye Ahmed Bagayogo sa an dabama ka wele serale ma kunu marsikalo kileta Alimankaw ka jamana o kɔnɔna la ka sababuya kɛ bonbana o ye a tayana ka sito san 56 o bɔɲɔngo o de la Ahmed Bagayogo min yɛrɛ sa ni ale ka bana juguyara Côte d'Ivoire kaw ka jamana kɔnɔna la o y'a ta tele la ni ka taa n'a ye Alimankaw fɛ yen o kɛra février kalo tile 18 san 2021 o la Ahmed Bagayogo yɛrɛ a tun ye u ka politiki ma jolenba ye min ni a kun kelen ka u ka fanga sinamatɔnw fara ɲɔgɔn kan walasa u ka sigi ka kuma gɛlɛya bɛ u ka politiki ko la u ka jamana kɔnɔna la dan bɛ se ka sigi o la a kɔni kɛra gɛlɛyaba ye u ka jamana kɔnɔna la kunu an bɛ dugawu de kɛ Ala ka barabara dali nɔgɔya ani fure bɛɛ ye k'a fɔ ɲɛna fana k'a fɔ Ahmed Bagayogo ale ka ntanyali kɔfɛ u ka jamana ɲɛma ale ye nɔla ministri ni ka o bila a nɔ la n'o bɛ wele ko Patrick Ashi Mali kunafoni jabarani najɛbɔ aw kulo garzɛgɛ kɛra nin kunafoni bi ni ka da aw bɛɛ kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na n'Ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ